Bololakalan ni wasa sita ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle mɔgɔw ka kɛnɛ ye kɛnɛ min ayiwa ne nin y'a atako sabanan ye kɛnɛ in dabɔko tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa fɛn min ye ka mɔgɔw kalan baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bololabaarakɛlaw ayiwa u bɛ se ka baara dɔn cogo min nɔ ayiwa u ka baara bɛ se ka u nafa cogoya min nɔ nin tako sabanan ye ka daminɛ juillet kalo tile 3 ka taa a bila a tile 6 la Bamakɔ CICB kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle maaw ye u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sɔgɔmada in na u yɛrɛ jaba ala la ni ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara in yɛrɛ bolodalen bɛ cogo min nɔ. Sita ye fɛti an bɛ fɛti min labɛn pour ka bololabaara kalan don ba la ka kuma bololabaara kan mɔgɔw k'a dɔn bololabaara ye min ye a bɛ min ye faso ye a bɛ min ye mɔgɔnifin yɛrɛ ye ko kura bɛ ɲinɛn ta la parce que an bɛ sita labɛn cogoya min kɔrɔ ni ɲinɛn ta tɛ kelen ɲinɛn ta ni gouvernement de a fɔ kabini 2014 ko an k'a yɛlɛma ka kɛ nin ye ni sita kɔnɔna na an bɛna Mali denmisɛnninw bɛ bololabaara kalan centre kɔnɔna na an bɛ n'u bila ɲɔgɔn dan na o ɲɔgɔn dan kɔnɔna na an ye métier 11 ta o métier 11 an bɛna denmisɛnnin 10 ta la olu bɛna ka ɲɔgɔn dan ka a métier a baara kelen na denmisɛnnin 10 de bɛ ɲɔgɔn dan k'a la denmisɛnnin bɛ bɔ min u bɛ bɔ baara kalan ekɔlisow la ani bololabaarakɛlaw yɛrɛ fɛ u ka denmisɛnnin min b'u yɛrɛ dalen la mun jolen don kosɛbɛ u bɛna an b'u mɔgɔ bɛɛ b'i ka mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn maa yɛrɛ bɛ critères b'an bolo an bɛ mɔgɔ 10 ta baara kelen na donc mɔgɔ 10 olu bɛna danni kɛ bɛɛ ɲɛna ni min sera o bɛ prix bɛ d'olu ma mais prix dama b'an bolo k'a d'u ma métier baara kalan kelen na 11 na prix bɛ di ni min ye bɛɛ dan n'o bɔra kɔfɛ ni muso mun b'a la o muso fana an b'a fɔ ma prix du genre o bɛ d'o ma président yɛrɛ ka prix fana bɛ di min ye bɛɛ dan o bɛ président yɛrɛ ka prix bɛ d'o ma ani ekɔlisow ni bololabaarakɛlan yɔrɔw ni mun y'u ka denmisɛnninw tɔgɔ sɛbɛn la prix dɔ bɛ d'olu fana ma lajali fɛn bɛ d'olu bɛɛ ma i b'a fɛ k'i sen don tako sabanan baara la i bɛ s'an ma an ye groupe WhatsApp créé an ye site internet créé bon ni mɔgɔ min to fɛngɛ i bɛ tagama ka na s'an ma i bɛ na n'i ka denmisɛnninw tɔgɔ an b'u sɛbɛn a la n'u sɛbɛnna a la an ye commission technique dɔ bila olu de bɛ jama ka o jama min tɔgɔ sɛbɛnlen don olu de bɛ mɔgɔw ta o la bon critère dɔw b'a la u b'o critère appliquer pour i ka mɔgɔ ka se ka ta mais n b'a fɛ ka min fara kan fana fɛn événement belebeleba dɔ an bolo parce que jamana an bɛ yɔrɔ min na bi jamana 7 ɲɔgɔn de bɛ na an fɛ o don a ma ban fɔlɔ yɛrɛ parce que mɔgɔ wɛrɛw bɛ k'a fɔ k'u b'u tɔgɔ sɛbɛn a kan o jamana mais ɲinɛn ta bonya donnen bɛ Maroc de la donc Maroc ministre bɛ na u ka mɔgɔ caman bɛ na olu caman bɛ na ɲinɛ a ko la n'o bɔra la an yɛrɛ bɛ AES kɔnɔna na an ka AES jamana tɔ 2 bɛna fara an kan yan Niger ni Burkina o n'u ka ministre ni fɛnw de bɛ na Laginɛ bɛɛ b'a dɔn an ni Laginɛ danfara t'an ni Laginɛ cɛ donc Laginɛ fana k'an kana parce que olu yɛrɛ tun y'an invité u ta la ɲinɛ mais u ka ko kɛcogo la a ma se ka bɛn u y'a reporté fɔlɔ Laginɛ bɛ na an ka jate fana na Côte d'Ivoire bɛ na parce que an ka mois kɔnɔna na ministre bololabaarakɛlan ministre ni baarako ministre bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan groupe dɔ kɔnɔna na o groupe yɛrɛ o siège bɛ anw de fɛ yan o secrétariat permanent bɛ Mali de kɔnɔ yan o sigilen bɛ yan k'a fɔ jama kana compétition bɛ sita nin bɛ kɛ ka taa juillet kalo tile 3 la ka taa tile 6 la an bɛ min ɲini jama kana maa ka n'i sigi k'i bolo 2 da i sen kan ten k'i ban ka baara kɛ baara de bɛ maa mun nafa